radio lameba bela jele koromuru ikado mimbe bajenaba kufo aya la nyine ako ko anga jamana ka kadi ko sebe kalaba ka atisege atinyine fana ay abambla sira mabbe ako nambi sugandelike kanga hakilina miri ayo kele infwani anga hakilitu ala ka bi kele inde fwani mamunu ni uluka haminu joroye jamana sigida ayafo ulu biseka sinzi chugumi nga adomandi ni jema kede faka jama de faka jama o de kera ko infien o de alake na kumbi don ka soro ya make an dambu go roja ya kuyi ni mani vinge kumbe soro akoka gela chama tumbe nyena madala na kumbe biyo kade wani chama kumbe boboli kumbi fa sabu ni yo nyegen na to e parti sakana adogora usara kuyi kle kuru se ndege ni kula bangu anazikatala kafi maki isanugo marhaba sanugo dukara ajaranye ikado ka foki bismillah mamunu nulu be ni kuma sugande wala saka se ka lajele ni lamene ni ka ukado fero buluda koromro wa kunti dore funde gafi mununu ulube bodona duguje ulu kono kungango kibara munu nambo ufaranyo anga ko bayle mabamangana wala sami be kuna shirimi ne ube ikado lajebo ni lamebo la ubiseka bashi tugomina okumana ka fo an lajebo na lamebo beladele blakunke utema ke magwaina fo ba fo tugumi ka soro biye ikado arabaye san kalo tan ani flana décembre kalo kli wolonvla tiendo ubayira ka fo wati nazara san kalo san laba sa kalo labano ambo de lani kafiye kiki bismillah saha ba amini demsenu nga kene alhamdulillah ba shi tula ubebi fo ki barkada ka kanu ba jama bela jele fo ka dore nouveau barakela bela jele fo o kadra kono oni ulu ambebi faranyonka ka masaba intanu ka barkada ninga wale nyuman don ale mi be dugu jankene manyena tuguni jabaru wahido nanya ale tanu sauf la masama na tanu kena o keneka ambe rasulu barkada ninga wale nyuman don nema ni kishiba mala ko jidiaka amasa de sarata mulosa awa sewre tanye folini tanu ne wala nyuma doni barkada ko do ambo farauka ko alibi ala ku bulo kan shiuje ankoro ka bare farga on bashi ka jiri ke lafiaula foi kanu soro membu toro munu bi cieso bada dali alaka no we nanga bamba to bela jilenye kanu ba jama ka barkada faso kono ani faso koka ko beni nyankuma ka benu sigero chugoyi ko kadra kono kuna foni tuma na le sera koroto ni beleke bilaje abebi gire yasa ku kuna foni ku bo kuna siri kono ya fo chugomi fasiri seba umbia akoni chama mbia foka nyokuru shori nga kelengele unde sugandira inafoti kanenguru na kuma batiba okadra kono munu sugandira onake ugarjiga ye klonyegele joko nyuma ne nyama dako nyuma mbodo ke alaka no ya uye kala se ko nyuma no ya anyere uye ka mabe ka chari shuya ko latigini nege sujuru tigeu ala ko no ya ulu fana ye ko beki bismillah ka nyama ya so bela jelefo ka ankolo shiba fo no ke fo sangare ma bismillah ni ku bere madam ko ate hawa keita ambulu bela jelefo okumana nizanga ina ko beki bismillah mayan dimso nga kenawa wallahi alhamdulillah mala fuka tabarakallah bashi fuite mayan dimso nga omro wikaro tabakoroka bebifu ajaranye ha bela dilembi wala nyumando ajaranye ha do munu na kelen fana fle amanyina la fala kamine ya rabbi ala kamine ala kamine o joni de kado do kebai wallahi ngamina ba daba masai o chiedere omro wikaro bara nye fana nyanga bara bay hawa tafili ture makkan jakti makenzi kate ikado dramani konema ulu bela dilem ko ni kembe kala be on zabati ka ban wati kelen fanana radio di ka chan kosobe munu sen kuruni zilembe anani wati ko anti sege ante nyine amu fana foku barkada unu kallameni jama kulube bo do ba tani wati na do labambi tlaka faranyo ka tige ka klaka Allah se wati werula Allah ba ka adla se wati no te do ba atadirikite mana awo okuma ka befu kabala jele wala nyimando o na manya ka fogo sumani kunye hake ka doy okuma na anda ko bla dagrina hake ko ndona hake dona awo na la sona akara kuruka Comme Ricardo annonceur d'ado Camara Alec Mambe ako pourquoi ne pas le dire Konga Bamako Ricardo Malifaba ako kodo be wale do be akati sege atinyene wati be ametaka siginke ala okumako pano munu no bi talike Ricardo ka fosera ba kampanula ulu munu be Ricardo ta chugo ani joyoro walima a ecology yanti joyoro yi fo munu mako pano de signalisation ko kumako ulu pano munu no ubi ke sababu ye sira bi kuma bele jilefe ako bibi na ko bonyate
o pano kan ka do tangate u kan ko ka beni u ye ka ka bo ni ka Bamako bolonfra do mine no ye asiraba do ye I ba ye ka fo ni pano ko fole nu ko ka soro sira mana glan o glan sira bi kai ka do ka fo kuma daw be glan sira ye wala saka kuma I ka do ka fo amatrafa baw fe ko jati min jele do bi konga I ka do ka fo Mali faba nabi Bamako ko fo pano munu no lu bi labe wala saka tani ga segi ni ko noya walma I ka do ka blasira le kaunke aka jasira ba kansaria ulu bi chugo mununa ulu josimba mununi ulu be kembeda dan nuna romro ko kuma ko tangate uka bi ko ka do ka fo abele jele ko nzebe koro lafumbe asabuti dore de Bamako aba I ka do atawo yoro fla bele jele min bi talike akini bolo ni I ka do anuma bolo la ko ni ye jatimne ken walinga ko kuma ko mamununu ulu be ka do ka fo panu wero no panu de publicité wi ko kuma na mankuti panu nunu romro ulu de bi ta ke ka do panu de signalisation nu ni ku nyeda datugu meku uti dan umade mi mi talike ni pano de signalisation nu ko do yera bi singa ta ikado ala yera minete ni kata uka publicité ni kata noro alla nu ma fo ulubi fura fere na fi ngi nyininga ikado ka fo ko che afura bu bulo wolma una fo ko uluna ikado ka fo ubise ka fali fure ni ka sosiri aka ko ni wale munundu fle ni ye romo ki baye ka fo pano de signalisation nu aka mo kala aka mo blasira o ko ambe wati mne ko sisan ko nyere la mi mununu ikado ka fo ulu ye taniga segi barakebawi ulu mun ye fanga barakelawi ulu kanga chesirige o yitnye nga ka fo jamana dew yere kuma mase onga kanga do kodo ka kanga ke kodo ulu manga ke sambe doni mine ko bi aka kan beki ijo rola traba kansaria ale la batuli kromro ibaba anafa don traba kansaria ikado panu nuvana bla kunye uye o ko na fora tangate uka bunyate uka ikado mamunu no lobe mangutu ke ulu bita ika pano bow no bitalike uka affiche bow ko kaka ni pano de signalisation nu latunu pew walma kalaba kata ala mine ka pano de signalisation ere laje ni ka to ko concert walma ikado uka nyaga ni kata un kebara noro uka yela kala wuli kunye uyewa ko wele blaledo ikado ka fotanga sigi kebo ma nga jamana dew yere ko kan fana kanga do anga kanga jamana marabao deme nin do te gouvernement ka baray kuy aro kamara alika ikado jatne bulami nin te gouvernement ka baray de nin te fanga ka baray nin te marabao ka baray ni baray ngera aundi ye aundi ba lakana ninga topoto anka kangoni note ni tara bulfen kala yorola même misali ta auto école renouveau ka Karim Damele ka so Karim Damele ka auto école la aka dumise umbe no yi ka do male ale ni aruna ye no lo yi tegada walaka uba benye fiye ko siraba bi kuma siraba matrafa bafe ngani munumbe ikado ka fo sirabaka no ya marinjiwi gudoronga abebi kuma sikatala abela jirebi kuma munumbe jokereve uba jirila yoro dola ko sira musoni no nyefe yoro dola mauti ma flati temeni nyonfe yoro dola do bita dotina nimbebe kuma maninfinfe Karim de bini fo maye ni boro laga klaka ni kalabanchi ka dore kewa wote fanga noy onga munu mase Karim nu fedu ulu fana ka chade uta donne ukachade dombali avra edibi ufana che wa ani kafani yada ufana bana ni ya yawo magesetiki jamana na ndugera setiki jamana ye angunde kundu la haula wala quwwata illa billah ka be kafa kaloka note esraba ni ya matrafa chogola manfo manyama jo bali kasima de note ere koningata bolo konna laiti kasara so akasara bakele mbe oye anyere ka ikado bambanjia ani jako ya kukaraba note nu yesra glaka nunun turu akunya ka kuma sira matrafa bawfe ngani mami nta kuma ka here mednu wala maita kuma ka dodu amagelea ole de binani ko chama he ngaka maga do fana ki tugu ole binani gelea Allah akbar olu de ba fie majiti bo Karim fe ki ben barake ayi ko sira be kuma ife fokotonu femve mesiraka ali ni biboya ka ta pari mishu biteme ali ni bita pari sira be kuma ife fo pari ngani sira pari ika lada bi yele mai sabu lu ka tabulu di tatikili no de sira be kuma de jibea wal mai kuludo fle gaba kuru be sega jigi nongon karibia ikoloshi ita wala ba pondo be nyefe Allah de boya fo ibita fo je dana sira de be kuma ife amake kunve kuyi nga ni mami ta korodo
o de fana ye ko jugu ye de atif tebe ndanya na kanga na teme ya fumala 90 km à l'heure ka yani fana cha ibe 100 km bode 120 120 voilà abi voro mi ko ma fla teme obeke tura ligne o pete fanga no na ma nyire mine ko do ma akololo folo anta do sabu jakuma ga nyire mine no ba ere de ka janyo masala kan so fami Allah ka hakli nyumandi amma o kuma min yi kado ka fo mbesebe tasa no histoire de Bamako histoire de Bamako alibi kono wari wulo masri tabako kuma amangutu chale dokoi ma bi kono binani kono ndon o kuma na ko mi binani woro o ko kono ndon kundo binani woro sisa o kuma na janyo mbasa ko min yi kado sedia o no yanga klive jamana o ga tomba o ga jere temene ko Nigeria dugubala no Abuja haka ja min yi kado for nyasimbe no togo jamana nyama eka makono ndo Bamako ya omba bismillah Yusuf Konate ale ni fasiri bi akoko minyi ka do togo presidanye no yuka jamana manyama e for nyasimbe alo makono ndo Bamako ya do na taula do ngerengere ne mafo nga bina haka femi ngono obetali ke ga do kono wari wulo masiri taba munu no lumine na onvea kabizu e kalo kleta o watu ula Bamako pangurunjige kenena aiwa minyi ka do ko isa kunu no nga jere abi woro ni flana de kunye ninye sede o ka jere bi woro ni flana mingera karo de samukalo klenani karido ba flani mugani fla saina minyu ka jamana nyema munu yenyu ansoroe o kuma na minyi ka do ka wuli ka joye ku yoke ka demeta ka kono wari segere malika ka sabuke ko kono wari wulo masiri taba binani woro mimbe envers no lumne ne do envers o kuma na ko fo oluka bla ukasoro ka president minye kado for ozozimna nyasimbe ale okumana kale chekuma fola abijani Bamako che kabiko indamne na fo bi kabibi na nikono ndondo for nyasimbe ale yichesiri kabiju kalo kleta ni numbe bolola to mbeka wele ula ko mercenaire udo okumana kono wari ka uko manyama idafasa gelea oka haka ja minye kado jamana wereu ulu manyama ufana koko o ko mercenaire ute okumana aunga jamana nyama no president ikado colonel Asimu Goitae ale ikado ani machama kumana haka ja minye ikado wulo masiri taba binani kono ndo kundo minye ikado for nyasimbe oka wulika jo ulu konala ko saba ulu kanablala atoe binani ani woroye ulu konbe Bamako ya kumana ku kasebe abe wolola adile okiritigala mauma aiwa kumine na pangurunjige kana tumami dalu ani dalamne kala jonjon shi masoro ula aunga manyema ufuna ko kumana nunu nye ka do yani gelawye nunu na kunye minye ka feretige ka ika do jamana bisi basa ninga afanga dafiri okumana ko siga kerula umine na wati mini ku do bala femi ka do kuma ugelera ko sebe ka basa Bamako aleni ika do kafo abijani nyonche haka ja ko foka tasi ika do mauma wati doma akera jorona ko bay maubulo o minye ka do haglina ulu falevana kono wari baka ke gateme o mama go gla ukumana uye menge ka fereke ka bulo faranyonga ninga for nyasimbe ko blaka na envers aiwa ka benejue kalo clé muga ani sheki temene okumana ko nana ani jamakuluba ulu bora kana envers okove ya anwele kata lome anga jamana jamana fula u mautara nyon soroe ya saika do benga ke kola nga uko kunchera ika do be masika kala chugoshila o minasa ko kabo wati ika do kafo anga manyema umakuma kamfla fo kelempe okumananga kumaka ikado amaningema de bora sire o na jenyonda femi togo manyema kale ka wuli ki chesira kola ka chesira nyafo chugo mi okera sabuye muso saba nunka na blala femi ikado kafo ka amba konone do tuguni ka sabuke munye ko sede o ya ikado aka haklinda ko lufo ka nyeshi ni ngo numanga ukademe do nyonja mi nyeshi kono wari dema kata mali jugu yala femi ikado ni ngoeza ko minye ikado ma chama ulu lakana société civile mauna na kono warika otokola Senegal president Macky Sall ofana ya sogo doni kana ikado nunu mbena na kuma jumena fe minye ikado kono wari wulo masiri taba ka kuma una no defo o minye president Alassane Dramane Ouattara vienye makuji ale minvle niesa ale kuna foni adoro bana minge ayata kandashon zini segere diliba ataro bi Antonio ikado Gutierrez efana nyera koro no ikado tarai
Antonio Tara ataro de Antonio Guterres vanama o yidado langana munganamu olu de kunya fofolo ko kuno wari wolomasi tawa ku ka do dongo tala konga Alassane Dramane Ouattara vie nyama ku jisera wati mi ni damakashiye aya maka yelema kakla ka jira ka foko nunu te mercenaire kanfla bora le bali ku fana da o kuma na janyo masa ibai ka foko aunga wolomasi tawa ani anga manyama munun baby ko lu de kangala ma fasale do ngwenga Antonio Guterres ko kuma na ko fe mi ni mabina ni wore ko mercenaire te ko ku kana bla sisa o kuma na ku bo nyini ba makofe ko kerengere ne ya ai wa ko minye ka do wo ko ve o jama kulu wera wuli kana ni shini chiama be o ku ka aunde ka mauka ko ka gele ka kati de ka gele o ko kera wati mina kabu yu ikado gringa joni nganya ki nyama sura ala uyu shoni jito jigi mashi kun data kuma foble o ko sala ni nasa sede o ka jere konala uyu dado kumala ngayano kake ala ni ikado kono wari wolomasi tabawo ka ko imbarika ka bu ana kono ko o wara ledo uye ikado sede o ka jere do ninga New York segere utara na ifo New York vola America jamana la katake okumana minye okene vanaka uyela nyini unge okumana ko minye wolomasi taba bina ngore ko kubla sasa kwa ali wati jantala okumana ko kera osome odugu seje ofana nywana de ni ekwe okuye jamakulu do labe ofana some kofe New York ta kofe Ghana jamana nyema minye gambi kata se Togo o ministry mano buka jamana ni jamana were kunya onyana bo ko luwe wulila kana sire o togola kana kuma aunga manyema ufe kisemi ndara tege olu da global anzigi ninga mabina ni woroi nyema soro ka kula chugo shila okumana kwa ambero mi ko siza ko nunu mbe uli ka joke utegela ngulo minye ka do tara nation zinina olu fana baga ke utegela ngulo mo siza sa ko sedeo o ela nyini neke kanga ikado ubla ukanabla aiwa ko kabe okuma ko ngumbla lati yoyi atara ukajere temene inasa okumana ko for jazimbe uyo de uli sei tuguni alekana ko sabu yu kankorota ka baga ke ka ikado papalike nishima nyesoro okumana ku ba wajibiya aunga wolomasi tabauka ku kanunu kanabla o shima nyesoro okumana sisasa for nyasimbe ka alebina delila akoni makono ne do ni alaga je ku tungo ko ni December kalo nyango uka wolomasi tabau soroya ko bone ba saringa ba onyana nga ofana sera sisasa for bina delila amaga makono ka bismillah ka shi kola mamzani kola munere uya kumacha Johnson na o chekse ya doyo o te o kunde korofo bama pew no kun kera bi eske hali jamana demu ye an yire an kun be ka fo an be kun na nyini ka fo bolo ka bola awo nga dalu be fɛn mana na fana ni dalu diro ma ni fɛn nana o fana mana bɔ o tɛ ka foyi fɔ ya ayo ko ka te kuma o bɛ se ka kɛ cogo di yɔrɔ ka gɛlɛn min nana min na i bɛ se k'o ɲɛfɔ min ye min bɔra kan ka se k'o fɔ e ɲɛ b'u la ni u tere bɛ min na u tɛ kuma o la nga no te u ka jo bɛ min na u bɛ kɔrɔtɔ de u ka bɔ dɔrɔn do kɛ wari ɲininaw k'i ɲininka awɔ mais nina ibina ay ko ti ja bush be retour de bere o ko na yiso ko nate ale ga no blay ni anya bo sorde bo ko no aya angono mi don komro kuma na manya ka fo ni nkonda ina aka fo dron ka fo nyere la an kun ya labe a kera ta son kera ma o kuma bo lo black ka bi gafeula anyo na wore kana ke amaba pe o menei ni ntora ni nwan lopo la paina bagabale mi ma ya fumala nyesoro ngi nyininga New York o de na ta ni nyesoro Abuja awo me mi fie mi nge ga do de legala mo kuma jugute de legala abi do ngilida ka wajulike abi ga do nyolo bo ka kla ka fo ka ya dalama bana abi laba odida ya dalama Kono egado abi laba ula o kuma na mimi talike kuna foni ameta no fe kuna foni gafe mi ni anga mako Nouvelle Horizon nyedangura baba dambele alekeme ka kalmu ta kono o kuma ko mimi talike Sam ani Silima ako uluko ku ye jigiseme ro basoro ikado sente mo uluka nyefolila ukara sababu ye ulu ye danzigi ukabara bla ula baba dambele aleko ko jama ikado ka fo fanga ye nwan dafai na manye ka fo o kuma na abinda ifa do fe hakliu de bido kola
bela jele lawuli kun ye jamana ko ye wa bela jele kun ye Mali ko ye baba ko i ka dɔn min bɛ tali kɛ maa minnu ni olu ye kiiritigɛbaw ye ni olu ye magistraw ye k'u ye bataki bɔ ne ka o bila kalo tile 5 kunungo nka fɔ décembre kalo tile 5 i ka dɔn bataki min kɔnɔ kungango kibara ti dɔwɛrɛ syndicat autonome de la magistrature n'o bi SAM ko fɔ syndicat libre de la magistrature n'o bi Silman ko fɔ k'u ye i ka dɔn bataki in kɔnɔ kungango kibara ne k'a perepere latigɛ k'a fɔ olu ye sigi dɔ kɛ n'o bɛ réunion ko fɔ u ko ma ko réunion conjointe min n'a kɛra décembre kalo tile 5 o sigi k'a taara laban ni i ka dɔn k'a fɔ bataki ye bataki kɔnɔ kungango kibara ti dɔwɛrɛ ye u ko olu ye jigisɛmɛyɔrɔba sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ conseil national de transition n'a bi CNT mɔɔw ni k'olu ko fɔ sango ka tɛmɛ u ka i ka dɔn k'a fɔ commission min n'o ye commission de loi ye ko olu ye i ka dɔn k'a fɔ u lamɛn wa u ka dɔn kɛlen kɔ ni k'u lamɛn k'u ye i ka dɔn jigisɛmɛyɔrɔba sɔrɔ u ko la o ko bi kɛ sababu ye olu bɛ u ka tɔndenw ladɔnniya ni k'u la kunnafoni k'a fɔ an kun bɛ baarabila min kɔnɔna na i ka dɔn ko danga sigi baarabila la bɛɛ lajɛlen ka taa baarakɛyɔrɔ la bɛɛ ka baara kɛ i n'a fɔ a laɲinina cogo min na i b'a ye kanto k'a fɔ ko a bi bila i ka dɔn k'a fɔ tarikuw la ka ban SAM ani Silman olu kɔni ye i ka dɔn k'a fɔ u ka grève jɔ ne k'a sunzuru ne k'a sababu kɛ CNT mɔɔw n'o ye conseil national de transition i ka dɔn olu ka wuli ka jɔ an'u ka jigiya kuma u mɛnni ye ka bɔ u yɔrɔ i b'a ye kanto k'a fɔ waati min na conseil national de transition kɔnɔna na n'a bi CNT ko fɔ o ko olu kɛlen kɔ ni ka u lamɛn u kɛlen kɔ na n'u ka dalilu ye an'u ka yeta n'u ka hakilina jigi ye k'a fɔ gouvernement ye hakilina mun ta kɔrɔmɔrɔ ko kuma k'a bi k'a dɔn jamana sariya ni kɔ o la kofɔ o kumana ko o laso kofɔli min ni a ye ɲɛfɔli kɛ o la CNT mɔɔw ko k'olu ye faamu sɔrɔ nin ko in na olu bina i k'a dɔn k'a fɔ wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ tigɛ ka dabaliw lasigi sen kan walasa lafaamuyaliw ka kɛ kɔrɔmɔrɔ walasa ni min ni i k'a dɔn gɛlɛya kɔni kun kɛra i k'a dɔn tonguruma ye i kumana magistraw ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ o ko pan ka kɛ o ko kunna i b'a ko waati min na u ko u y'o lamɛn i k'a dɔn min bɛ projet de loi min n'o k'a ma ko projet de loi a controversé o kuma maa minnu n'o b'i k'a dɔn k'a fɔ magistraw ko fɔ u ko olu fana ka bɛn n'u ka jamanadenya ye ka bɛn n'u k'a dɔn k'a fɔ u fana hakili bɛ jamana a siniɲɛsigi o la ani ka bɛn ni u yɛrɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ sariyaw olu labatoli ye k'olu ka wulikajɔ in ti dɔwɛrɛ ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i ko k'i bi jamana kofɔ kɔrɔ k'i b'i k'a dɔn k'a fɔ jamana sariyaw de kofɔ sariyaw labato cogo an'o fɛɛrɛw lasɔrɔ cogo kɔrɔ ko taama ka kɛ o kan o bi kɛ olu ma wajibi ye ko de y'a to ko gouvernement kun ye ŋaniya mun ta olu ka ye la n'olu ye magistraw ye olu ka ye la n'olu ye kiiritigɛbaw ye kɔrɔ k'a dɔn ko sariya in k'a bi k'a dɔn k'a fɔ jamana sariyaw ni k'o la kofɔ o kuma k'o de ye wele bila gouvernement ma u ka fɛɛrɛ tigɛ ani u ka kɔfilɛ kɛ gafe in u ka a kɔnɔ kunganko kibaruya ni ka fɛsɛfɛsɛ don a la ni gafe dun fana tɛ se ka don ba la a tɛ se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sariya kisɛ ye f'a ka tɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ CNT ɲɛkɔrɔ o ko olu taara u ye lamɛnna i k'a dɔn CNT mɔɔw fɛ o CNT a commission de loi n'a ma ɲɛmaa ye docteur Sulemani Dey a n'a ka jamakulu ko olu ka i k'a dɔn k'a fɔ jaabiw kɔnɔ olu ye jigiyaba sɔrɔ u la k'a fɔ ko u jigi bɛ a kan k'a fɔ min bi tali kɛ CNT mɔɔw y'u lamɛn cogo min u ko k'olu bɛna fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ dabali o dabali ni ka k'a dɔn k'a fɔ jamanaden wɛrɛw lamɛn walasa nin gɛlɛya min n'u o bɛ kiiri tigɛ baw ani k'a dɔn gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ danga sigi a gɛlɛya la k'u bɛ o bila o baara o la i b'a ye kanto n'o bɛ baba Danbɛlɛ ko fɔ a ko k'o kɔni kɛra sababu ye o nisɔndiya a n'o jigiya kuma sɔrɔlen kɔ min bɛ SAM ani Silman ko fɔ u ye bataki ne ka u sɛbɛn ka wele bila u ka tɔndenw ma ka laban k'u fɔ k'u tanu k'u barikada bawo ko ni tɔnɲɛmaa ko an ka min kɛ an ka baarabila kɛ n'o kɛra kɔrɔmɔrɔ k'o bɛɛ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen yira k'a fɔ u bɛɛ bɛ kunun kelen kɔnɔ nka ko baarabila in tɛ kanu baarabila ye baarabila in ye jamana lakilen ni baarabila de ye kɔrɔmɔrɔ kuma ko o senfɛ u y'o bonyamasegin ni ka o kɛ ko ka u jigi da CNT fana kan k'a fɔ min fɔra i k'a dɔn u na baara u na bɔda sɔrɔ u la nka ko n'a ma bɔ a sira fɛ kɔrɔmɔrɔ ka a laban ye i k'a dɔn baarabila kelen ye don n'a nataw olu la sabu k'olu ka laɲini mun ye k'o de ye pouvoir olu ka i k'a dɔn tilatilali minnu bɛ yen fanga cɛ danfara minnu bɛ yen olu ka bato i k'a dɔn bato cogo la min na jamanadenw bɛ se ka wasa cogo min na Nouvelle Horizon ɲɛdankura baba Danbɛlɛ ale ka fasiri don si ka i sen bila si ka minɛn na bɛɛ ka ɲɔgɔn ka minɛn bonya bɛɛ lajɛlen ni Ala sɔnna a ma Ala ka fasodenw kan bɛn hali bi ni faso ko don ani jamana yɛrɛ ka hɛrɛ ko don a ko ti gɛlɛya man kan kala wa o de la a bɛ fɔ anw nana sɔrɔ kuma kɔrɔ de bɛ fɔ yan bi tiɲɛ fana don dɛ ko sigi ka fɔ ye damu ye siga t'o la malidenw filɛ nin n'u y'u kɔnɔ ci ka yira ɲɔgɔn na fɛn fɛn na a ka ca Ala fɛ u bɛ ɲɔgɔn faamu a la wa u bɛ sebaaya sɔrɔ o ko la nka ni dɔ y'a woro ci dɔ k'a kɔnɔ ci a bɛ gɛlɛya a baara ti ɲa a ka gɛlɛn
akagele ala ka famel dambe Allahumma amin ala ka famel dambe ala ka kati suta wati re ale bi ni la to bi ni ke pangu kele ale nyawa wa anti bismillah mine ka jini mi groupe commerce la anga singa tai ka 6000 do nyini maram fi o jalo fi o bisoro ka anfaru bo wana o manga ta jwala o kake radio mo ko ku fo adin jaranye de ajaranye maryam damba no fana dambe maryam na wani bazai ati korofiu fiu wa be radio fo chugo ma be television fiti kabi kunu fo bi kabi telo ire machaya fiu kabi radio machaya nunu be yele ke yoro jafe adola sa wallahi yele ke yoro jafe ubi yele de ke noro ka ba yogo ka adumya ho fota na dumya la kan nuni ba yola ka ko ni ka nyumangele dat na keniewa ba nunu fla mataro mi rega min ma bisigi isizi mi ga min fana tu abena tani nu mago to bi janye de nu nga masabe baw yokoy majide nu nga ma be ko nu te bu ma de dum yala gadu masabe yatti menade ko ne amadu ni mariamu amu fo ma do fo ko yo te bu ma de nzigile nyana ko na kagile uga fo ko mo ko tan ko barikada inshallah jamana uye chasri bakke ay sabu tarani jamana to yoro chan ka haramu uye jamana ma chama disi gushini uye wajanjo uyere kuna fone barakela kanu wallahi ne re koni ne tsega fianci soro ala nuka kanu fe wallahi ukafu uyen kanu kabi uyen do mi kabi masaya ka barka uye wallahi ka barka uye bismillah abike chugodi ala kama kanu ni misatala wallahi ni misatula janjo ambe sebe amba leta sa ka sabuke minye ka do kuna fone mausi gimbeka kono le national mba leta ni le national ta sebe nyebla sebe minye amadou mfa jalloy ale kembe ka nyebla sebe ngebi tuguni akuma ambe ikado angal wamsiru koni abla o mon père yi datu daje kele yi dambe ko wamsiru ye abla volo nga mi amadou faye ale bi ka don sebe o kaga bismillah sa le national amadou fa jallo ay no black e bituguni ay ko ama ko editorial sebe nyebla sebe du janjo masa ko mi nye ka do fargmenye ale ni ka do ka fo jigitige o haklina ko koni na le do onga politicien ka buna kun kankui politique buna kunga ko fargmenye ni jigitige ikado haklina na le do ko sogel fleni ko dokotoro fleni de anana awo amadu de kote na ma foda ma shika nana ndi bashe gui na tugo mi yere de kera o de kera kaba ko kwa ma shima do se asimi ki do sasimi si c'est là ya dabali mi men numbulo ça fait contre pied de ma tike ni oh soit degré dobe abrogé soit degré dobe reli soit degré dobe revu ça dernier manifeste dongo banakola tika mona kadi bichaya nunu tatna don avec uba kedi iba yedi tameo na fere na nye matching contre copier bede da global ni zigisa ayanda kala wa bay hakilina ta kabi sokali ka banana foka na wala ndale ko o mbankutu bambali kele de biseda isiti community ala bine wa la ga no ya bismillah saha o Mamadou Fa Diallo ay ni fo bituguni ko dokotoro sokali fletun chogel ay wa ko anga ikado ala tanuka barkada fem mi ikado ko ala de seba ya tigi wa ale de dakan tigi fana ye haka ja ko docteur Shogel ko kala maiga ka sigini flekana fem ye Shogel ye ko bana chejugu do tunye ikado afiari ikado bana imahine ama makari o kona kera sababu ye ka Shogel lata ikado kene ya sula ko mi mako clinic o clinic ko nala sa ay ikado ka fo farigwa ayo dai no fem ye ikado kalo sababu nyongo anye fo mana ni chebaima haka ja ikado ka voka sigine vle kana keleta bala tuguni faso kele ko kumana ko ni ikado folie foli mi ni faso bo ke aye ko ke alaye ka sabu ke ikado ala ka seba ya de ninge ko note ki baye ka fo ko ni ngara ma do sago ko uiro ko ni ngunyana ko segoli ke bane ni ye ko maamu ga bonyongo politicien maamu ga bonyongo ibaye ka fo ko ulu ko ni ko ani ikado ka fo santé tigilamao kata se scientifique uma be itafo be itake kene ya tigilamao ulu jose buena ni ko la ko sebe fe mi ka do ko do na ni ko do karamugo ani ikado ka fo bara adomba la jew ala ere barka do mununga bara la Mamadou Fa Diallo ka fola ko ulu demandande nyon soro Shogel aka bana indakuna aka ja ko minye ikado ka fo kani barka bena ani do bena ikado ko kera tare ye minye ikado colonel nunye
ko daw ye galota ulula kaba ko colonel nu ye sogare posonere ka posone ku ye munye ku bolo bwala ka sura makeni gele yayi ko ni mbela jele mirila kan nu fo hakaja ko minye ka do ko sogali ko ngera maye ko okembe ka frige do transition ka gesela ko wolo colonel ku ya posone o sega ka tasoro ye kalonye umbe ka jibina kumoyi o kuma na ko sogali ko ni ka fariganya senge o ye manifi bela jele sa u farijaga bo o daga le do bela jele nye ko kun sigile do ka fo ka bina fiye min blala ko o fana maketu fe mi ka do sogali ko abora te fare ki jo ala ka sebaya ani ka do dabali banko ko nala ko docteur sogali ko gala ka sigina kana ka biro kono tuguni mi nyende nen donye kalo kle duru desamru kalo tibai ka fo ko ika do ko sogali ka sigina kana wajin ya do ka fo ko kuma na ko akene yara a dola ko mi nye ka do ni wati esa ko sambi sabaka kombinye ko ni nyana do kera Brazil mi nye Brazil ye ko kalata la no jamana nyama kalata e aka ja ko jamana nyama aye kalata ayo sebaya sura aka jamana kono nga yani jabi ukabo kaka akasigili ko nyana jeke ka do ka fo farganya furanga bi Ogonga ko shogali tay mako otanyo nai haka ja shogali ko kala maiga ko ibai ka fo ko abe ka do wati jambosa haka ja ko fe mieju ngalo do okle wolon vlae ba flani mwani flasa aiwa ko shogali ko beba do ka fo kaga faso de nyuma ya ko dogolente itse ka soli ko la iba fo ki tafe ko ni o benedo itse ka soli kaga faso de nyuma ya la ka fo ko kele fona do kata faso o kanuna ki itse ko soli fona ke ki bai ka fo ko mamindo alalla ko alani ahamine ni faso baraye ko de ya to ni gele nyere ya soro kui kwa sabu ke sengana fiye botaye lafia taye ika do akli be barala kuma be parkolo be barala kuma be ko sele amasa ko ngane ya jugu ni fo ba jugu otigila mao olu ko ni ye ika do fe bela jele fo ka miri beta ka segere ko nga ko minye ka fo ka te faso fe ko mashi se ko solike president Asimu Koita ale mimvle ni ka le saya ye ka atemena nyeda kerefe ka teme ale saya ye ka ye fo ka dona kari o kuma ko kera kele kene uka minye ka do kele ka yo ke faso tola faso kanu ya to saya temena nyeda kerefe ama ika do kele jigiso ko ka faso de nyuma ya ko jom sika soliko fanana haka ja ko minye gouvernement ma nyemai o faso de nyuma ye jamana ma nyemai faso de nyuma ye olu biseka ngani ya jumenta ga yesi faso mako e jugumanye nunu mbela jele ya yede umame o kuma ko minye ka do wulika joyi chesiri ani ka do ko etabolo ku yu chesiri la ko sebe wa uka obara minu ya jujo nyonve kaka du uka labani nyonye ko wati ko lutemena ibai ka fo ko disuguru chama no kuma mugu chama ye ko kera yanno mangudu chama fora be mirina tani yaklina tafo o kuma na ko be ko ka do ka fo sogole kebna ke minye ka balala ka bo ikado be ni koroje kasabu ke munye o kuma na ko minye ikado ni ngonu nunye ko esini masini ikado ko nunu nchisiledo ko labe nunde la ngama be mala uluka ulika jo kunye ikado bikanya doroye o kuma na sogole ko kala maiga ka sigine fleka na ka ikado chakeda la fari o kuma na ko minye ikado ni ngoesa ko minye ikado sogole ka fargwa munu tunyena ko na dada la wala makasi mbo kalaka o kuma na ko foru jigi ko fargwenya ulilula Novembre kalo club mugane duru ibaye ka fo ko president de la transition kuluba ayeso gele bisimila okumana minye ka do ka fo okele ko ay wako ulika joko olukera aga jaga kuma uchayara minye kuna fondi barosigi M5 RFP malikura olufana yo boloda octobre kalo club muga ani duru faranyonga kulu kikado ka fo ko nyina kana kede ka fo ko minye ka do la seliuye mingera janvier kalo club duru baflani mugani flasa ka jira ka olu sente transition sena no M5 RFP malikura mawi eko lu mu dafana falewa ka sabu ke kulu wire sama ka bo transitiona u sentike ka bola oko ereke ani ka do sede o fana ka nyangilita ka on segere ka shima koro ya shiye tuma dola aisika do ikado ko tabolo la oko klenani uluka uliga joko fe ko sede o nyangili pembere an janvier kalo kle konondo okumana ko minye ni aklina wi sanga ni wati ko kumana ku be ulika jo ko tabolo ko lukumbe ko jango niye ko taka laje ko faso apolitikima obuko finyale dobi ko setu ye dabalitu ye kuma muku kone oyu tala ye ma setu la okumana ko minye ka do akilla kunwe ko ko gouvernement abe politikima nunu bela jele do wa shogele fana bu do ko do ni tegere
hambe ga to yin jama fe hagatila ko min ye ka do sanga ni wati olu ka fere ni dabali te dore ye fanga min be ika do nu ma joro soro kono o burujali bi damne la gusili bi damne o kuma na ko febe be fo fanga ma ya saka mangu ya mauye o kuma na ko ni ye jatemnege ko tabulu la ko misali ko jonjondo be ko cheblen darame ko wati mi obe sumela sise ko mashi kuma bisike ka bla ga sike katani fanga ndofe ko sumela kalu bavla ni tani shegi kalatala hakilla kunu kwa ko cheblen darame ku ye ikado directeur de cabinet sumela sise alega ikado campagne ka ko chef fona nyema bay directeur de campagne ko o kalata seve bavla ni tani shegi ikado foite mi ma foite mi make aywa ko temenengo aywa ko sumala gundo anoka tabulo bela jele doneko ko ibeka nana fedo yanga unyekoro ko ikado ko beka do ikado fangala ko nano mi yege unyekoro ko darame ya ka kosoni kasa uche ani sumala ka gundo no ka tabulo beko ka taida ibeka kore ko daka o tumana ko mi nyembe kalo kle duru ba flani tani ko non ton sana kibai ka vo ko Umar Amadou Ndiko alefana matoko mi nye ikado ka fo ni ngo nunu ye ko tuma be ni politiki ma uma joro soro gouvernement mina o ko ni ti lafia soro bolo ngolo ni kube da gouvernement te lafia ko kuma bi chaya mangutu bi chaya togo tia ani lagoshi ko lu bita ko gouvernement segere ngani mi ye soro yoro soro da globanisigi ko o ko ni efenye mi shi dona sa o kuma na ko nunu mfle ni ayi betikai ali sangele ali jamana kele ko betikai o kuma ko 4 d'échange minu ko lu be fe ko ikado ordre constitutionnel kasiga chugola aywa ko sanga ni wati ko nafura ko seleo ma nyema dobe kana ni tondangani ko nafura ko sawo akote ko un médiateur de la maudite CEDEAO ne ma sebene maudite yemuye ko ni tondangani CEDEAO ko mona wuli tuma ki be soro ka anga fere tontigila ma ofana wuli to e ka manganchi ni CEDEAO be na anfe ya kuma o ma be na kuma ku fana ka mangambe chika benoyi fasiri ke ba ka fola ko ni CEDEAO ka nali bolo daraba mako kibaye ko manga umbicha ko misali dokara November ko kle konon kle duru temene ko PSDA Ismaili Sako aleka fereton ko lutu yewuli ka jodo bolo da Paris ko fana mbadon ko mingu me biga krefe abisro de aya bajide ko PSDA de ko November ko kle duru PSDA Ismaili Sako ko ka tonyo ye ulu yewuli ka jodo bolo da Paris o kuma na ko fana krefe ko minye ka do conférence de président ku yo fana labe ni ka do la seli chama ngo kono o fana kofe ibaye ka vo ko minye ka do utara ku sogo doni kata Union Européenne o ka représentant fana fe November ko kleta ani nani nimbe fere tonti la man nunga kuye o kuma na ku tegela ngulo fana bora hesabu dalushi madau tege o mama go nyaminge ku ye ka do fara nyonga tugu ka usogo doni kata Mahmoud Diko fe November ko kle muga ani flat temene o ku bora utara shwala baya ya hydra fana fe kle fla o kofe ko kana conference do sigiza no kuna fundi baro sigiye ay wakalo kle muga ani woro kasoro ka fono ikado transition ka kusebe o kuma na kube fe ka fereni de bali bela jiretige ya sa premier ministre ngana sigi ngana ka barala ko nga o mu bali mintu me shogel no la ko pare interim ku sogo do ninga tofi ku tanu ko sobe ko fana mu bali o kuma na ko nunu ndabolo jumenye nye jumen nunga kula aywa ko minye ikado ka fo premier ministre we pare interim utale ko fe o yu bismillah bonyani karama kono amanyugo ula amuke bolo ko feto fenye wa yu bismillah ku to poto ni ku bere o ko Goodluck Jonathan ikado ka fo ko fana bismillah la aunga pale kuluba pale baina November ko kle muga ani konondo o kuma na ko o bole o yekuma minfo ku yo mew okara kuma gele morada o kuma ko president aka wasabi o kuma na ko Goodluck Jonathan ko o bora o kuma minfo do kuna fundila o yeku yame o ko ni kuma na chama na nakata o kuma ale mana abana 46 ko ina de mais fe na 46 ko ina o chiti kuma o tumana ko mi ye president Asimu Goita ale koni kado ka fo kwa ye politique mawo ayu ka tabolo ye ko sabu ko bana de bula faringmenye ani kurukuru ani kurusa nu masigi yoro soro ikado ka fo gouvernement mi ngono o faringmenye be wuli o ko Asimu ntai o fona kada ka jigitiga fara faringmenye ga ko ni bela jele de u soro o kuma no ma fami ali fo soro ni ngo intabolo la fe mi ka so assise nationale ku welele o la uyu bangata re fondation go kuma dum vora ende ko politicien munu vleni
ko aw banda refondation ma aw mata assise la aw bena mun de kɛ bi o kumana k'u bɛ yɔrɔ min bi ko maa caman b'u la minnu yɛrɛ nɛngun fana ye fila ye minnu nɛngun gulonnen don ko nka ko min ye i k'a dɔn k'o taabolo ye ko n'i y'a jateminɛ ko nin ye misi ko ba de misi ko ba Amadou Fa Diallo a ka nɔbila ni an y'a bɔlen national ka bidon boli kɔnɔ janjo kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ national an b'a fɔ ani kɛ i fana fo a diyara n ye mama presse o presse i hakili la i b'i sigi k'i da de o ka ala ma kɔnɔ fana i b'i sigi de ka sɔrɔ k'i da mais ɲɛ b'a la toi t'es un pro ni article Amadou Fa c'est Amadou Fa c'est pas moi hein non tu es pro non bon non on va non il fanga trop tu verras ce qu'on va te faire donc toi tu es anti ah ouais moi je suis pas anti mais toi tu es pro toi tu es anti d'accord on verra qui viendra verra mais en manga ministre ya nyini na mais il faut voir choquer n'allez mi flé na mon kuna ni on date bolé jamana ko la santa on me obi nye chugudi kala santa chugudi kala tat na le aw dalin tawre la kala tala mais il fana sa ay kala ta ko no chey baro muro yi ka politique a fese yoro ye i ka do gouvernement constitutionnel mais otalo ngoni ya me ta kala tala fanga do ya fumala fa do fe folo au moins sanga se ka to ka dondoni zoro vivre sur le dos de l'état la fin de kadi ko boire mais il y a des articles mais c'est qu'on est ko bampe mais ça fait Bakary Togola ka fola bien ulu bla joni juna bien joni bla na mangola ci sa nga carte de membre teta mali politique la ibodo tondo ntai ya fola fo doka kingu mais ere kan article fole be c'est ay sa avo Amadou Fa Diallo kana fo non il ka ko mai ne tagara la kale de yo no te fe me vole vle kalo ne bala wa ire ni ijongo ala fo kalon tigara wa a jongala mais ngalo ni tiens côté ni on ma joro sura ay sa o kuma te tiens ni ngalo mana ko abi joro de ko o joro si ati sura ya blo bana sambi sa wani ko te wene ko te sura ya blo bana ala ka do joro siku no ya bli fazo joro ala ko no ya fazo dun ni fazo ta tiens joro ala ka no ya mashi je fara la haraka bli mali kono ya no ya rabbi anya nyini ala ka do mi ami vraiment en ka de renouveau aboko basa ba ke woro ani bi gini wolonvla bala sumaila ikaro ka fotrawle ale kuma mbe ako mi metali ke kalankaramogo mununu olu fleni ye ngafo kalankaramogo ka faranyanga kulu collectif des proviseurs et directeurs généraux munu be samarabulu konna na ko ubeka ikaro ka fo la nyini ke gouvernement fait la nyini ti dore kambe doni mine ko bi ikaro ka fo mi metali ke olu ka kalaminen ko ani kalam re abse ka sinzi musaka ko munu ngama ko gelea munu be no ko akaka uka ikaro ka fo damakati ke afo mi mako plan ikado u yedle bataki ni ko sebe ko ti ministry ma min nyasine no kalanko kunga ngo kebara nyana bolima ako ko ulu munu ye ikado ka fo samara bulo no ye approviseur ani a directeur généraux munu be ikado ka fo tamanje kalanzo ulu kuna mamunu no ye lycée proviseur ye ani institut de formation professionnelle munu be ulu ma nyemaw kono kuma na ko gelea do be uka bika kaka uka akla uni jamana de uni nyanje sabu ko iba ye ka fo kabi novembre kalo kile bisaba ulu kon ngai ikado ka fo majinge babe uka bara dowla ko na manya ka fo ko baraw kacha ketaw kacha ko na tabela jele o kuma ni san wulla ko bela jele bulo bi kuna donina olu munu ye ka do ka fo samara bulo ma nyemo ye kalangula o kuma ko gele munu be ukabi o ye musaka ko gele wa ka do ka fo mi metalike barake mine do be ina fo papier olu kan ga se ka do la soro tugumna o kuma ko ube anyine ministry fe mi nyesine do kalangu olu ma méthode kura mi no ye ka do ka fo méthodologie kura mi be kalangula afo mi ma ko APC ko tike ni ka do ka fo musaka ute haketo nyini ko gelea munu n'olu bɛɛ lajɛlen be ko ikaro ka fɔ ni collectif lu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni k'o kɛ bataki ye ni k'a ci kana gouvernement ikaro ka fɔ ministre min ɲɛsinen do kalankoma ko k'a sabu kɛ mun ye ikaro ka fɔ hali kalan karamɔgɔ munu n'olu bɛ mathématique maître ni k'o kofɔ waati munu n'o sumana ka di olu ma o waatiw tɛmɛnen ka bɔ a fɔ ma ko heure supplémentaire olu kan k'o baara munu kɛ ko olu fana cɛman kɛlen kɔ ka se bima kabi san 2017 san 2018 2019 bafla ani mugan ikado kana bla fo mugan ani kelina o kuma ko musaka no heure supplémentaire wi ko olu masarambi wati mine ko sisa o ku be anyini kado ka fo ministre min nyachinero kalangoma aka wuli ka jo ni ko la teliala wala sa fere munu no lu be se ga sigi senga haka jami be talike kalango ngafo gelea mun be olu kan yoro ina o kuma na samara bulu kono u ka se ka fura soro wala tugumina o dia to ku kera ikado jamakulu baye ka bataki nsebe ni ka ikado ka ministre so ni ka la dunia u ka fere ni dabalu
minnu n'olu bi kɛ sababu ye ne ka olu dɛmɛ u ka baara la ani san marabolo o kuma kalanden minnu bɛ yen olu bɛ se k'u ka hakɛ jɔnjɔn lasɔrɔ cogo min na ko y'u ka laɲini ye Bala Musa i k'a dɔn k'a fɔ Tarawele ka bɔ indicateur kɔnɔ ani indépendant i k'a dɔn nin fasiri a bɛ nin caman kɔnɔ o de tun ye nin saga in na. Bala Musa an y'a fɔ mais indicateur ta ni indicateur renouveau ta min ye k'a dɔn a jamutɛnɛ ale fana ye nɔbila kɛ foroba kɛnɛya ale kumalen don kan foroba kɛnɛya n'i y'o kunkanko ka to ta k'o mada an fɛ Bamakɔ yan ko Bamakɔ ko n'i y'a jateminɛ maa kɛmɛ o maa kɛmɛ i b'a sɔrɔ 44 min ye k'a dɔn tension yɛlɛnta o kɛn bɛ k'o ɲɛguwan kosɛbɛ hakaja janjo masa a jamutɛnɛ ka fɔ la a ko min ye kunnafonidi barosigi olu kɔni caman kɛra ka ɲɛsin bana olu taabolo ma bana minnu bɛ yen n'olu ye bana basigilenw ye ani taa ka segin banaw ani bana yɛlɛmataw fɛn minnu yɛrɛ fana bɛ yen n'olu tɛ yɛlɛma ko kuma kɛra ninnu bɛɛ lajɛlen ka kunnafonidi barosigi kɔnɔna la fɛn min ye minisiriso min ɲɛsinnen don kɛnɛya ani jidi ni maaya tabiya o ɲuman sinsin cogo ma hakaja fa bɛ ka don kadara kɔnɔ n'o ye kalo min n'o ye kɛnɛya kalo o kadara kɔnɔna la hakaja k'u ka wuli ka jɔ k'olu bɛ sen na ntɛnɛn tɛmɛnen kalo in tile 5 i b'a ye k'a fɔ décembre kalo in na 2022 san min ye k'a dɔn dakun tun bɛ maa min na o de ye docteur Siaka Menta ye ale ye cardiologue ye Siaka Menta cardiologue do CSU Gabriel Touré la i b'a ye k'a fɔ ko ale kɔni ale nana fɛn caman ɲɛfɔ kunnafonidilaw ani kunnafoni baarakɛlaw ye min bɛ tali kɛ hypertension artérielle kan n'u ko o kuma lasurunya ko HTA o kumana i b'a ye k'a fɔ ko min ye ani accident vasculaire cérébral n'u ko a ma ko AVC min yɛrɛ kun kalon dara shogel la ko AVC b'a la nin bɛɛ fɔra o kumana fɛn caman fɔra dɛ go empoisonnement c'est-à-dire ni tɛ ko min kɔnɔ ko dɔn e bɛ fɛ k'a ɲɛdɔn diyagoya la i bɛ ko dɔ de i bɛ fɛn bɛɛ de boloda yaasa a ka fɔ ko nin ko a ye ta in tɛ nin de don nka olu o kumala tɛ ninnu ɲɛma sɔrɔ a la c'est la grande miette Asimu ti kuma o de ma kamana guwa ka latigɛ ko la quoi kana kuma dɛ ni kuma na i kɔnɔ ta bɛ dɔn Mali kɔni kɔnɔ i b'a kɛ fɔlɔ de a ka ye baasi tɛ kuma mugu ba in tɛ o ko kuma mugu tɛ cɛya ye dɔnkilidala m'a fɔ wa o y'o fɔ dɛ anw ka kuma mugu tɛ cɛya ye a y'o de fɔ dɛ cɛya tɛ kuma mugu ye baasi tɛ kan'i sigi nganamu ten o tɛ maa kɛ cɛ ye i b'a waleya de k'a ye n'a kɛra k'a ye nka anw bɛ da kala an da bɛ bɔ yan fɔ gawo nka an tɛ se ka mago dilan o de y'a to an ko ko baro caman ka bɔ baro la baara ka kɛ dɔrɔn an sera o kuma de ma wa minnu bɛ mankankolon ci la a y'u to u k'a ci a ka tɛmɛ ni baara ye n'a kɛra ka ɲa o mankankolon cilaw de bɛ tila ka n'a tɔnɔ bɔ u tɛ fɛn fɔ walayi u tɛ fɛn fɔ ala ka an ci jɔ k'a ya masha Allah janjo masa i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn nin Siaka Menta dɔgɔtɔrɔ ale kumana i k'a dɔn kunnafonidilaw ye a kumana hypertension artérielle o ye k'a dɔn tension ye min kɛn bɛ ka maa caman kamana guwan bi o kumana ko farati belebele fana b'a la ale bɛ se ka kɛ sababu ye ka AVC lase maa ma n'u ko ma ko accident vasculaire cérébral cérébraux janjo masa ko san 2 i b'a ye k'a fɔ ko san 2 kɔnɔna la diɲɛ sosigi yɛrɛ kɔnɔna la maa minnu bɛna kɛ ni bana tigilamaw ye n'olu garisɛgɛ bɛna kɛ ni bana in ye maa miliyari 2 bɔɲɔngo ko a b'o bɛɛ lajɛlen de sɔrɔ diɲɛ yɛrɛ mun bɛ kɔnɔna la ko a bɛ ka taa ɲɛ cogo min bana in bɛ ka jidi ten wa ko bana in senna ka teli a dun kun bɛ anw fana fɛ yan farafinna k'anw ma kisi a ma dɛ ko anw fɛ yan nɔ ko a caman fana bɛ an fɛ yan ko n'i ye farafinna ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko ala maa minnu bɛ taa ka taa nin ko ɲɛɲini ye n'a k'i sɔrɔ k'o man ca u ko min ma ko taux de dépistage yanni ka taa i k'a dɔn a ɲɛɲini k'a dɔn k'o maa man ca ani ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ sanga ni waati i ka tension ko taabolo la ko o maa man ca an fɛ yan nɔ k'a sabu kɛ mun ye hypertension artérielle ale min filɛ nin ye farafinna bankun kan ya i b'a ye k'a fɔ ko maa min n'a bɛ ɲɔgɔn na ni olu bɛ taama n'a ye o ye maa miliyɔn kɛmɛ bɔɲɔngo ye o maa miliyɔn 100 cɛ la i b'a ye k'a fɔ ko maa miliyɔn 90 olu kɔni bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ ko olu si t'a ko jate t'a kan k'a sabu kɛ u tɛ se a jateminɛ yɔrɔ yɛrɛ la o kumana o maa miliyɔn 190 o si t'a si dɔnnen tɛ sabu u tɛ se a ɲɛɲini yɔrɔ la o kumana ko k'a dɔn a kunbɛnbaw olu man ca farafinna bankun kan dɛ n'i y'an ka bankun ta k'a lajɛ kɛmɛ jɔlen na 30 bɔɲɔngo Bamakɔ faaba yɛrɛ kɔnɔ yan kɛmɛ jɔlen i k'a dɔn 44 i b'a ye k'a fɔ ko n'i y'o ta k'o lajɛ o bɛɛ lajɛlen ye tension dɔ ye k'a ka ja ko farati b'a la kosɛbɛ min ye hypertension artérielle nin ye tension yɛlɛnta t'ale ye wa
tension yelenta de yo ale o kuma na kale min fleni ko kuna foni chama ndira kuna foni dilafe no ishaka menta e adola ko fe mi ka do ka sabu be bo muna ko shi obsega se mama shi koroba ye ika do jate mino ke okola awa bonya fana ko fana obsega se mama ani sigi yoro kele sigi kelon ite foi ko ite magwan foi ke ko fana obsega se mama jabeti ko fana base ani ika do anjere jogo do be no e sigarati mi ko fana base mama o kuma na janyo masa ko ni mbela jele obsega ke ani dumuni ke ko juguya ko ni mbebe siga hypertension arterielle se manifima o ko mi ika do afaratima yoro isa ka obsega fereke yoro jumena obsega amda to nyini jama obsega yelema ka ke ika do AVC fana ye o kuma na ko o mi infleni o bena wolo ika do bana ko mi ma ko insuffisance rénale o kuma na abamana ngabe zanga fomandi insuffisance rénale ika do ka vo jajo masa o absego bana se mama ani ika do dusukuna bana nu ko ika do insuffisance cardiaque absego fana se mama aka ja krengene yela docteur menta ka fola akoko minye ika do ni bana kumbeni ko wajibi de do anga jamana uma ko hypertension arterielle min fleni iba do ka fo ko dabulo durube ni yo bunya kaga cha ala fe ibe ka do ka fo ebe bo farati ko nala katuka tika tension ka jetemine kaga ko ka contrôler ika dumuni sanuma ani dumuni basigile dun ay wa sangani wati abe fo mi ma ko cholesterol obe mani fin farikolo la ika nga to fana laje ay wa ko minye ka do wulika jo ye kai fari jaga bo ika ngolu fana ke ani ika do sigarati mi ika do ko fana jo ko din tabulo duru ni mami ni matarafa nyema kaga cha ala fe ebe kishi hypertension arterielle ma o kuma ko abe furake de ngate bande ko na yi soro kaba akoni be furake ngate ba o kuma ko ni ya na yira ka fo ko ede hypertension arterielle toy ko fura ko ni ki ikal latige be fura tal de ma fo ka ta ko ala re mi ngesa o e bada fura ta ye o ko mali kono ya iba ka fo abe mami fa suma ya bana to fa sida to fa aka boni pali ani VIH sida ka be mami fa mali kono ka ka cha oluka fata ya anfa sabu sekera olu cha mana o kuma na minye ka do ka fo ko fo haklina nyuma nga ta politiki ko nasraula ka fere u buluda tugo mi na ka do ni bana ka do wulika job se ka ko la mali kono ya ka belebele bo ka do mamunu mina garsike soro ka soro ka belebele bo o jama kulula fe mi metalike AVC fanaka ko ni yota ko laje ko egbele ya baye foroba kene ya na kun gambi ko sabu ko AVC ke meka ma chama ka do ko lu mago sabi ko ma million ta ani woro iba ka fo sanwosa AVC bo de soro ma million ta ani woro o kuma na kiba ka fo o kuma na ko fe mi ka do ma million duru ana kungan fe keme wolonvla ko lu bela jele be fatu farafina bangunga ka sabu ke ni bananu AVC mi vleni ko ni yale jetemine ka le joro fali ma fala anga ikado farafina bangunga ne ikado ka fo ko keme jole na biduru ni fla ka fana joda we o fana senve ko ube fe nyumen wo ko lu bentana goshini barosigi senve ka fo ko AVC ka kumbe baliku de ka kosebe nyana tigew ani baliku ko lu de ka faratika bo ala kosebe ani funangeni munu be fe ka baliku ya re farida ko abse ka nnu bela jele soro ko kolosilu ya jira ka fo ko AVC ka kelendo sababu ye ka baliku chama fana ko olu muluku ni ka do usembo barawla ku keso ko no sigi bawe ko geleya me abo se mama tama ko geleya ani ka do fari era do be abse ka do geleya se olu mabada bada ay wa fe mi ye jidi sira ye isentina se ka do la ko sebe ani gringa jodo be aka ja ko sembe bo obela jile na ko ni ya be kololo ye ay wa ala ka ankishi ka tana ay munu soro ala ka fata ku ye ka fiye boda ku ye ka dike la fiyo la ku korota ni here anye ni boy diga tere no bokono ajam tene ka nobla sebe ndo ka bidon boli do janjo krobro wati sebe korotara ko konte mi metalike